Konate. Mɔgɔbaya ci dɔn ye mɔgɔbaya yɛrɛ fana ci fana ɲuman ye. Mɔgɔ ɲuman ya Ala bolo ni tɛmɛ don. 99 o bi sɔrɔ kɔdɔrɔ jɛlenya fɛ. Konate. Seydina Jibiri. Ala y'a ci don dɔ k'a fɔ n bɛna kabako dɔ jira i la. Ko Jibirila ka taa juma misiri dɔ da la. Kabi sɔgɔma 6 heures. Jibirila taara. Cɛkɔrɔba dɔ nana fani ɲuman t'a kan na a ka fani bɛɛ fara fara jɔ sɛgɛbagatɔ don. O de fɔlɔ donna misiri kɔnɔ. Waritigiw ni bilakubatigiw ni dɔnnibagaw nana. Dɔnnibaga mɔgɔ 18. Minnu ye kɔrɔna turusi. U nana u ye cɛkɔrɔba bɔ ɲɛfɛ safa la. A nana jɔ safa filanan na. Bilakubatigiw fana nana. Olu y'a bɔ safa filanan na. A taara yɛrɛ sɔrɔ sabanan na. Juma heure bi se waati min na u ye cɛkɔrɔba taro kana bila tile kɔrɔ. A ye seli de kɛ kɛnɛ ma. Ala ko Jibirila ma ko u ye min talo sisan k'i b'a dɔn wa? T'a dɔn. Jibirila ko ayi. A ko nin misiri fa jama in. Kɔrɔna durusila maa 18 min bɛ misiri kɔnɔ. Ni Ala bɛ yafa u bɛɛ ma ni nin maa ɲuman kelen ye. Jibirila ko Ala ma ko mun kosɔn i m'a dɔnni jira mɔgɔw la. Ko n'i y'a dɔnni jira mɔgɔw la u b'a sɛgɛn. Ma Ala de bi maa ba dɔn. Ka t'o la ko Konate. Mais an bɛ min tamasiɲɛ mɔgɔw la pewu. O de ye Ala kira ko n'ale manto ye 7 bɔ yɔrɔ o yɔrɔ. Ko maa ɲuman dɔ bɛ yen. Konate. An bɛ aw hakili sigi n'o ye. K'a fɔ ya dugawu bi cogo t'a la. Kosɛbɛ. Fatumata Gafu an b'a fɔ kosɛbɛ. Parce que fɛn dɔ tun kan ka fɔ kɛnɛ in kan ne hakili tun t'a la. Ameriki ɲɛmɔgɔ ka na an fɛ so kɔnɔ yan. Minnu y'a fɔ télé la u ko ani ne ka baro kɔnɔna na ko Mali ni Ameriki cɛ bɛ ni ka bɛn. K'an ka baro tɛmɛna o kan. Journalisiw ye mɔgɔw ye min ma f'u ye o b'o de fɔ. Ne kɛte Maliko kuma na n ti politique la. N tɛna don a la fana. Mais muso in ye diinɛ mɔgɔ de ye. Arachina diinɛ mɔgɔ de don. Et puis mɔgɔ min don a t'a kun fɛ quoi. A bɛ fɛn dɔn. Amerika bɛ taama ka don mɔgɔ ka yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ hali kuntigi ta dɔnnen don ka manji fɛ. A ye tagabolo min ye an bolo n'o de ye diɲɛ bɛɛ ka lafiya a y'o de ye. A fana nana an y'o de jira a la. An y'o de ye. Kosɛbɛ. A ko an ka selimafɛnw kɛ cogo di? N ko anw fɛ yan kɛlɛ bɛ kɛ yan de nka ni seli sera kɛlɛ bɛ ban. Kosɛbɛ. I ni mɔgɔ min tɛtigɛlen don ɲɔgɔn na i bɛ taa don a ka i selimafɛn i sanbɛ sitigiya la donc kɛlɛ bɛ ban. Kosɛbɛ. O y'anw ka seli de ye. Kosɛbɛ. Donc a nana o sira de kan. Bon mɔgɔ n'i b'i ɲɛfɛ kɔni yɛrɛ ɲini ye wajibi de ye. Kosɛbɛ. An yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini m'an se yan wa? O ni a nana k'ale Konate ka kuma jamana ka cɛ bɛn kan. Non ne t'o niveau la. Mais ne kɔni mago bɛ diɲɛ bɛɛ ka lafiya wa diɲɛ bɛɛ y'o dɔn ne na. Siga t'o la. Sisan an bɛ direct la Américains ɲɛ b'an na sisan. U ye wurudili min kɛ hakɛ kelen t'a la. Kosɛbɛ. Faransi bɛ ten, Londres bɛ ten, Espagne bɛ ten. Mais min kɛra sababu ye ka an ni muso in don ɲɔgɔn na. A tigi bɛ kɛnɛ na. Yɔrɔ n'i y'a jira aw la sisan a bɛ to ka y'a ka muso de don a bɛ to ka bere ta a kama. Parce que ale t'a fɛ bi tile ka bin n'an ma don Amérique. A muso in bi kɔfɛ. Aja bɛ yan. Parce que dɔ ko ma ko a nana sisan hali ni ma se ka jɔ i bolo kɔrɔ ta. A bɛ min ko k'a bolo kɔrɔ ta. Ale de filɛ nin ye. An y'a ye. Ale de ye hali sisan a bɔra a ye wele sisan ani ambassadrice tun bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ n'i sɔn fɛn don. Kosɛbɛ. O de kosɔn ni maliyɛn y'a janto a yɛrɛ la diɲɛ ye maliyɛn de ta ye. Parce que mɔgɔya de b'anw fɛ yan. Siga t'o la. An filɛ ka nin kɛnɛ min fara ɲɔgɔn kan. Hali Maka nin tɛ se ka kɛ. Ka kare kɔnɔna minɛ k'aw bɛ Ala wele. O tɛ se ka kɛ i bɛ taa misiri de kɔnɔ. Wa i bɛ taa misiri kɔnɔ i kelen de b'a kɛ i ni mɔgɔ t'a kɛ.
Donc mɔgɔya de bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan mɔgɔya bi bɔ yan de o de la n'i ye maliyɛn ye ka tagabolo wɛrɛ ta ka maliyɛn bila dɔrɔn an bɛna ye e yɛrɛ tɛ yen quoi sinon mɔgɔya bi dilan yan de donc a ye bonya minnu k'an ye a diyara an ye kosɛbɛ Amérique ambassadeur bi yɔrɔ yɔrɔ la a kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a papier jira ka ban ko ci wara n'i y'a jira dɔrɔn o kɔni o kɔrɔ ye ko e tɛ Kulubali bilen e bɛ don sa o laisse passer i bolo o laisse passer i bolo mais a ye cɛsiri min ye an na o de don ne y'o de fɔ an ka kun n'an yɛrɛ ye kosɛbɛ n'an kura n'an yɛrɛ ye an sago bi sɔrɔ malidenw an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ n'o kɛra an mago bɛ hɛrɛ min na an b'o hɛrɛ sɔrɔ an balimamuso an b'a fo k'a barikada hali n'a y'a sɔrɔ Amerikɛnw y'a ci min kama hali n'a y'a sɔrɔ a ti ɲɛ joona mais o t'a bali k'an t'a fo kosɛbɛ parce que Mali ye ne ka Amérique de ya ye ne ka Amérique ye ya ye ne ka Faransi ye ya ye ne ka Espagne ye Mali ka di kojugu ne ti ɲɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ fɛ fiyewu ni Mali tɛ mais ale nana n'a danna ma an bɛ taa sisan sa mais an ma batirali ma parce que an ka maliyɛn minnu bɛ yen ne ka kasɛti bɛ tile u tulo kɔrɔ de u b'a wele Konate ne ka bolonɛgɛ miliyɛn ni min sera Ameriki a ka taa 1000 fɔ dɔw b'u foto ta n'a ye k'a sin ka denmisɛnninw ma donc ne bolo ni mɔgɔ dar'i la ka sɔrɔ ka i wele i bonyalen bɛ taa kosɛbɛ n y'o de fɔ n ko Ala n'anw sigilen bɛ e kama an mago bɛ fɛn o fɛn na a ka korondo k'an sɔrɔ yan donc an bɛ foli d'a ma maliyɛn don danaya b'a kan ye kosɛbɛ Ala fana y'a sɔrɔ Ameriki ɲɛmɔgɔ yeli ma nɔgɔ surtout ka taa don a kan ale bɛ yɔrɔ min a bɔra o de fɛ yen sisan an bɛ hɛrɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ni an bɔra yen sirifikɛ bɛ min an ka so kɔnɔ sirifikɛ f'a ka wuli k'a jɔ Serifo voilà Kundo Alimami ye sogo min da a ka kalanden la ka n'an fɛ kalanden ye an bɛ dugawu k'a ye an bɛ tila ka kɔlɔsi ɲɛ kelen ta Kundo Alimami ye ko diɲɛ kɔnɔ bi ko mɔgɔ min ye Basumala Sow ka taa ka wuli ka jɔ n'a ye ka diɲɛ nafa ko Konate don Bayusu a ma dan o ma dɛ Konate a ye Ala tɔgɔ dɔ di Kundo Alimami ye Ala tɔgɔ dɔ di a ka kalanden ma f'a kana Ala tɔgɔ in di yan bisimilahi rahmani rahimi de don ko n'i ye a ka c'est-à-dire a nasi di maa o maa ma ko fɛn kama k'o bɛ dilan donc e bɛ tila ka Katimi kana jira lɛti la sinon Kulubala ka ca u bɛna t'o copier fan bɛɛ fɛ mais Katimi in ta cogo bɛɛ la i ka a ci kana wari don a kɔnɔ kana sanu don a kɔnɔ i b'a sɛbɛn dɔrɔn Ala an mago dilan Allahumma ikdi hawaïtana o sɛbɛn a kɔnɔ dɔrɔn bon ni ko Ala k'an mago dilan ni juru b'i la n'i y'a ta juru sarali ti mago dɔ ya kosɛbɛ ni mago bɛ furu la o ti mago dɔ ya nka an m'a fɔ n k'a di maa ma dɛ mais ne yɛrɛ Konate personnellement a dugawu bɛ jaabi ne bolo ni ne hinɛna mɔgɔw de la Bayusu Konate donc e ka boli ka taa Katimi ci sisan mɔgɔ kana kɛlɛkan nɔfɛ Ala ka bɛɛ mago dilan amen kalanden min fana nana fɔ n ye an bɛ kalanden in fɔ an b'a fɔ k'a barikada su in na a kan ka na so kɔnɔ yan mɔgɔ dɔ bɛ sogo dɔ ka hɛrɛ la i t'a fɔ siga t'o la caman tɛ yan a ka sogo de dara dɔ la ka fɔ n'a nana i bɛ wurudili in d'a ma min ye wurudili d'a ma n'o tun y'a dogo est-ce que a tun bɛ ɲɛ a tun tɛ ɲɛ donc n'i y'a ye fara ɲɔgɔn kan ka d'an ye i t'i ka ko bɛɛ ye dɔ de b'a ye k'a f'i ɲɛna kosɛbɛ ni an fara ɲɔgɔn na est-ce que an mago bɛ dilan a tɛ dilan donc an ka fara ɲɔgɔn kan Basumala tun min n'a bɛ wurudi dɔnnibagaw bɛra min kan o de ye Ala tɔgɔ ye ba saba de ye ne ko bɛ yɛlɛ la Konate Ala tɔgɔ ye ba saba de ba kelen Ala y'o di mɛlɛkɛw ma ba kelen Ala y'o di kiraw ma 300 a y'o bila Injila la 300 a y'o bila Tawrata la 300 a y'o bila Zaburu la 100
a y'o bila kuranna na mais mɔgɔw bɛ 99 de dɔn a la mais 100 de don kɛmɛ naani Baishu de kɔni Balimata de kɛmɛ naani non n'i cɛsiri la o bɛ f'i dalen Balimata de n'i cɛsiri la o bɛ f'i dalen bon n'i ye o fara ɲɔgɔn kan joli don 1000 mɛlɛkɛw 1000 kiraw o tɛ 2000 ye 300 Tawrata 300 Injila 300 Zaburu 100 o bɛ kuranna na 300 99 o de bɛ kuranna na kelen min y'a kɛ k'ale ka o kelen ɲini bisimilahi rahmani rahim 300 bɛɛ b'o kɔnɔ bilahi a gino b'e bolo 300 in bɛɛ bi bisimilahi rahmani rahim a gino b'e bolo sani ka mɛlɛkɛw ta fɔ ka jinɛw ta fɔ ka kiraw ta fɔ a fɔ dɔrɔn bisimilahi rahmani rahim 300 dafa kabako murke Balimata de Bismillahirrahmanirrahim ko mata Sulaiman ay sabaye minenodi o de la a bɛ fɔ ko innahu min Sulaimana wa innahu bismillahi rahmani rahim an la ta'alu alayya wa atuni muslimina belebele o de la kira ka sara yɛrɛ la ko ala ma ko nin barika bɛɛ don bisimilayi la a bɛ nin kabako kɛ mais munna i y'a fɛgɛya nɛ kan ala ko n y'a fɛgɛya pour que minnu hakili ka dɔgɔ u ka ban kuranna kalan n'i ɲinɛna bisimilayi kɔ lili t'a la bisimilayi yɛrɛ de lili Konate ni pangerew kunna a ko ma nɔgɔ dɛ maa wurudila a bɔra dufaya la bon a cɛ 119 o ye Fati Sangana ye